بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل ما شرف لا تي في لجبو أمبو فون إسلامي أفولي كاين نوي على كيسينا كهناي على كوكينين أو بلا جلينكا أمبي سيدنا علي كرم الله وجهه عليك أنفرسير كنكا شرف لا دوبالا سانغو سانيني واتي إنسيرا أمبا نوي تانتي جاراي ale de labɛnnen nin baara in bɛɛ lajɛlen labɛnw sabatili la ka kɛ ni ɲinanta ye kɛnɛ in a wasalen be ni an ka karamɔgɔ caaman ye nga maa min ye bisimilali kɛ o ye an ka imamu ye n'o ye ustaz Muhamad Traore an ka jɛ k'ale lajɛ. Silamaw an sigira hɛrɛ la an b'a ɲini ala fɛ ala k'an wuli hɛrɛ la k'a ɲini ala fɛ kunanja ye ala ta ye ya rabbi ala ma an kunnaw jara an filɛ kɛnɛ belebele min kan n'o ye Sayyidina Ali karramallahu wajha an b'o ka nisɔndiya kɛnɛ de kan k'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ o bonya n'o baraka kosɔn ya rabbi ala k'an bɛɛ lajɛlen kunnaja ka naba bɛɛ lajɛlen fo yɔrɔ janama ani yɔrɔ surunama nin kɛnɛ ninnu ni ala ye maa min kunnaja o de bɛ bɛn ni nin kɛnɛ ninnu sigili ye sabu i si yɛrɛ kɔnɔ siɲɛ kelen ni ye nin kɛnɛ ninnu ɲɛnamaya siga t'a la fiyewu ala bɛ fara kunnandiya jɔnw kan k'a sababu kɛ nin cɛba ninnu ni musoba ninnu n'o ye kira bɔnnaw ye maa o maa mana o bonya ala bɛ fara kunnandiya jɔnw kan o de la an ka dɔnnikɛla dɔw bɛ yen olu ye kira soma maa 8 ɲɔgɔn o y'o tɔgɔw tugu ɲɔgɔn na ka kɛ kasida ye ko ni maa min sera ka i janto o la o tɔgɔ 8 in na ko siga t'a la fiyewu ala b'i faga kunnandiya kan o ye mun ye Sayyidina Aliyu b'o la Ja'faru b'o la Aqilu b'o la Hamzatu b'o la ka taa se Alhasan ni Husaini ma olu bɛɛ lajɛlen b'o la o tɔgɔw dama ko o tanga i kunkolo la k'o bɛ kɛ sababu ye ka i kunnaja o la anw filɛ o kunnaja kɛnɛ belebele dɔ de kan n badenw maaw tɛ kelen ye ala y'an dan a man kɛ kelen ye ala ko a ye hali kiraw yɛrɛw fisaya ni ɲɔgɔn ye dɔw bɛ yen a y'o kɛrɛkɛrɛ ni a fɛ kuma ye dɔw bɛ yen a ye olu kɛ darajatigi ye kiraw jala o tuma na an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn ye o cogo de la fo ka taa se ala ma ni maa min ye ni maaba ninnu bonya siga t'a la ala b'i bonya o la an b'a ɲini ala fɛ ala ma na aw bonyana ala ma na aw kunnajara ala ma na aw laban ɲɛna o la n bɛ min yira aw la ani ka a hakili jigin min na kira bɔnnaw kira somɔw o ni danfɛn tɔw si tɛ kelen ye o ye kɛnɛkanko de ye maaba o maaba n'i y'a ye ala ka dugukolo sanfɛ ko bolo bɛ sin o la ko karisa bɛ yen fɛ n'i y'a jateminɛ ni kira bɔnnaw tɛ e b'a sɔrɔ kira bɔnnaw ye maa minnu bonya olu dɔ de don o tuma na an b'a ɲini ala fɛ ala k'an don hɔrɔma na k'a ɲini ala fɛ sirifi minnu kɛra sababu ye k'o mɔkɛ ka taasira ɲuman yira an na an b'a ɲini ala fɛ ala ka o kɛnɛ to an kɔrɔ k'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka baraka don o ka koɲɛw la nɔɔrɔ min n'o y'a poyi ala ka dugukolo sanfɛ o nɔɔrɔ in ala ka n'a duga ka bɔ o ka du kɔnɔ n'o ye an karamɔgɔ ye Sayyid Sharif Usman Madan Haidara k'a ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛya ala ka kalifa la karamɔgɔ min ɲɔgɔnna tɛ yen karamɔgɔ min n'a ɲɔgɔnna tɛ yen dɔnni na karamɔgɔ min n'a ɲɔgɔnna tɛ yen fanisereya la karamɔgɔ min n'a ɲɔgɔnna tɛ yen jɛɲɔgɔnya la diɲɛ karamɔgɔw lajɛ bi n'i bɛ anw karamɔgɔ ɲɔgɔnna ye a la a tɛ yen o la an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi sijan ni kɛnɛya ala ka kalifa la a bɛ taama min na ala k'a kɛ kunkɔrɔta taama ye a bɛ taama min na ala k'a kɛ wasa taama ye
a bɛ taama min na k'a ɲini ala fɛ ala ka ɲuman segi an ma hɛrɛ ni baden la ala k'o k'a ka alaya kosɔn ala k'o k'a ka kira kosɔn ala k'o kɛ sigi in bonya kosɔn ka dugawu kɛ an baw ye olu minnu bɛ kira soma ninnu ka anniversaire fêti ala ka sijan ni kɛnɛya d'u ma ala k'a k'o ye jɔyɔrɔ ye lahara ala k'a baraka d'u denw na ala k'a baraka d'u kɔ la ala k'o k'a ka alaya kosɔn ala k'o k'a ka kira kosɔn wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. O ka bisimilali kɔfɛ an karamɔgɔ n'o ye ustaz Yakub Kone ye ale da donna Seydina Ali karamallahu wajhahu ale ye jɔn ye a fa ye jɔn ye a ba ye jɔn ye a ye san joli balo ale da doro la ka walawalali kɛ an ka jɛ k'ale fana lamɛn. Allahi samil alim min sharri shaitani la'ini rajim. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Amin. ثم أصلي وأسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وسراجنا وقرة أعيننا ووسيلتنا إلى ربنا أبي القاسم سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الغر الميامين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. آمين. ثم استهل الذكر قائلا ربي اشرح لي صدري آمين. ويسر لي امري آمين. واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين. معاشر الحضور ايها السادة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله. نعم. أمي ألف بشينا كان كألتن سكاتولا كما سين بركادا. نعم. alami ni a fɔnsiri ala ni ni aw kan كرا ni ni kɛnɛ nɔrɔma ba in seriyali ye كان kɛnɛ min نعم. ni jɔn yera a kan أها. i ka ɲɛnamaya kɔnɔ نعم. hali siɲɛ kelen كان wallahi fo ala ka yafa i ma الله أكبر. an bɛ segin ko ala in fo كان ka masa in barikada نعم. ni ni ala yafa sɔrɔ kɛnɛ seriyali ye والله n'an bɔra yen نعم. an bɛ nabaga bɛɛ fo جراني ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ye نعم. a seyid sharif usman madan haidara هيدرا ni wagati in na a bi taama yɔrɔ la كان ka deli ala fɛ نعم. kɛnɛ yɛrɛ hɔrɔma kama a n'a tamaɲɔgɔn an y'u bɛɛ kalifa ala ma yarabi ala ka segin n'u ɲuman ye آمين. an ti ɲina an ba ninnu kɔ أي أنا ينقول ka daminɛ tan jara كان alhamdulillah ka taa se tan fatumata نعم. tanti aisha نعم. tanti halima كان olu minnu sɔnna k'u tigɛ don u jufaw kɔnɔ كرا ka nafolow bɔ نعم. ka ni kɛnɛ ninnu ɲɛnamaya كان an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn هناك كان su in na نعم. an ka kumakɛlaw y'a fɔ ten كان an bɛ kɛnɛ min kan نعم. o ye sidina ali ibn abi talib أها. karramallahu wajha نعم. an b'ale ka bangeli kɛnɛ kan su in na سكاتولا aliyu min نعم. ni ala y'ale bonya كان sahaba tɔ bɛɛ cɛ la نعم. a tɛ ma tuuru boli ye abada a ma sujudu bi boli ye الله o kɔrɔ ye a أكبر. ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ a ma boli bato كان ala y'o don ani tɔw cɛ كرا o de la i b'a mɛn ko karramallahu wajhahu أو aliyu نعم. alhamdulillah ala mana fitini min nɔgɔya كان anw bɛn'o fɔ a ka bangeli la نعم. ka bɔ an karamɔgɔw ni kɛnɛ cɛ أها. الله أكبر. aliyu ko tɔ mana kɛ fɛn min ye كان bi su in na mɔgɔ si n'o minɔgɔ tɛ segin ka taa so أي الله أكبر. sidina ali ibn abi talib نعم. ale bangela ka bɛn jumadonya dɔ de ma سكي an filɛ kalo min kɔnɔ نعم. n'o ye farafin kalo in ye n'ale bɛ wele ko arajaba kalo أها. ka bɛn o dɔ tile 13 ma كان san 22 نعم. ka kɔn kira ka hijira ɲɛ الله أكبر. a bangera a si san 23nan Tiɲɛ. o de bɛnna ni hijira ye ka bɔ makka kana madinɛ
Allahu akbar kone. Tuwasan jate la Nam. a bɛ bɛn marisi kalo tile 17 de ma. Tiɲɛ. Isa bangelen kɔfɛ san 500 ani san 99 ani san 9. Allahu akbar. Seydina Ali ibn Abi Talib. Tiɲɛ. Alhamdulillah, Ala ye diɲɛlatigɛ gɛrisigɛ a la ka bɛn ni dati in de ma. Allahu akbar. A bangela Magan dugukolo sanumanba in sanfɛ. Nam. O dɔrɔn tɛ, Tiɲɛ. ale bangera Alkaaba de kɔnɔ. Nam. Ala y'o fana don ani cɛ tɔw cɛ. Tiɲɛ. Allahu akbar. Ka kɔn ale ɲɛ, Nam. den foyi ma bange Alkaaba kɔnɔ. Tiɲɛ. Ale kɔfɛ, Nam. muso si ma a yɛrɛ ma sɔrɔ Alkaaba kɔnɔ. Allahu akbar kone. O danna Seydina Ali ibn Abi Talib la. Heu. I k'a dɔn cɛba in fatura Nam. ka bɛn sunkalo dɔ de tile 21 ma. Tiɲɛ. Kira ka hijira kɔfɛ o san 40nan Seydina Ali fatura ka bɛn o ma. Allahu akbar. Tuwasan jate la Nam. a bɛnna janvier kalo dɔ de tile 27 ma. Tiɲɛ. Isa bangeli kɔfɛ san 600 ani san 60 ani san 1. Allahu akbar. N'i y'o jate minɛ, Tiɲɛ. i b'a sɔrɔ Seydina Ali ibn Abi Talib a ye san 60 ani san 3 de balo. Allahu akbar. A si ni kira si bɛɛ kɛra hakɛya kelen ye, Tiɲɛ. san 63. Nam. Seydina Ali n'an ko a bangera, Nam. o kɔrɔ ye a bɔra dɔw de la. Tiɲɛ. A fa tun ye jɔn ye, a ba tun ye jɔn ye. Madiyani. Imamu Ali Nam. ibn Abi Talib, Tiɲɛ. a fa o tɔgɔ tun ye Abdulmanaf, Nam. nka u tun b'a wele de ko Abu Talibi. Tiɲɛ. O kɔrɔ ye ko Tɔlibu fa. Allahu akbar. A denkɛ fɔlɔ n'o y'a denkɛ kɔrɔba ye, Nam. o de tun tɔgɔ ye Tɔlib. Tiɲɛ. Ko Tɔlibu fa, Nam. o sina k'a yɛrɛ denkudi tɔgɔ tunu. Allahu akbar. A denkudi tɔgɔ ye Abdulmanaf. Tiɲɛ. A mɔkɛ o ye Abdulmutalibu ye, Nam. o fana ta fa o ye Hashim ye. Allahu akbar. Seydina Ali fa Nam. Magan kɔnɔ maaba tun don. Tiɲɛ. Bonya tun b'a kan, Nam. karama tun b'a kan. Tiɲɛ. A ka baara tun ye commerce de, commerçant de tun don, Nam. feerekɛla tun don. Allahu akbar. Mɔgɔ min tun don fɔnisere tun don kosɛbɛ. Nam. A ye senjiw tugu, Tiɲɛ. a ye ɲumanyabaw kɛ. Kɛra. Magan kɔnɔ Nam. du si tun tɛ yen, Aha. du o du fo a ka taa sɔrɔ ni Nam. Seydina Ali fa ka hɛrɛ tɛ duden min denmisɛnninw kɔnɔ, Tiɲɛ. i b'a sɔrɔ a ka hɛrɛ bɛ dutigi yɛrɛ muso kɔnɔ. Allahu akbar. Tete mo kan wi. Mɔgɔ tun don Nam. n'a tun y'i sɔn, Tiɲɛ. i tagatɔ b'i kɔfilɛ ko kɔrɔ a ma fili de. Allahu akbar. Tete mɛniga. Seydina Ali fa Nam. n'a tun ye juru don i la, Tiɲɛ. n'i y'a sɔrɔ ka segin ka na n'a ye a t'a minɛ. Allahu akbar. N bɛ fɛ ka min fɔ, Nam. belebelew de bɛ bɔ ɲɔgɔn na. Tiɲɛ. Cɛkɔrɔba in tun bɛ hinɛ kojugu, Nam. a ye jigiw tugu. Kɛra. Ale de ye kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam Wasalim. o wolofa Abdullahi Tiɲɛ. o ni Seydina Ali fa Abu Talibi u bɛɛ ye fa kelen ba kelen. Allahu akbar. A balimakɛ de don, Tiɲɛ. fa kelen ba kelen. Nam. Seydina Ali fa Naam. ani kira fa. Tiɲɛ. A ba Nam. o tɔgɔ tun ye Fatima. Tiɲɛ. Fatima, Nam. Seydina Ali mɔmuso Nam. o tɔgɔ ye Fatima. Tiɲɛ. Seydina Ali yɛrɛ woloba Nam. o fana tɔgɔ tun ye Fatima. Allahu A akbar. muso fɔlɔ Nam. o fana bɛnna kira denmuso Fatima ma, Tiɲɛ. Tete mɛniga. bintu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wasalim. Kɔnɛ. Seydina Ali fa Nam. n'o ye Abu Talibi ye. Tiɲɛ. N bɛ fɛ ka ka bonya dɔ de jira i la Nam. ka Aliyu ka babu dafa. Allahu akbar. Cɛkɔrɔba in a hinɛna kira la kosɛbɛ. Kɛra. Kira ka lamɔ dira ale ma Nam. sallallahu alaihi wasallam. Wasalim. O y'a sɔrɔ kira yɛrɛ si bɛ san 8. Allahu akbar. Kira fa banna Heu. k'a sɔrɔ kira ba lajɔlen don a kɔnɔbara la kalo 6. Tiɲɛ. Kira bangela a ma fa y'a ɲɛ la. Nam. A dira cɛkɔrɔba min ma o tun ye Abdulmutalibi ye. Nam. O ye kira lamɔ
kira shi san shekin o fatura o sangele Sayyidina Ali de wolofa ye kira ta ka loger aka du kɔnɔ Allahu akbar kira ka dumuni tiɲɛ aka fɛrɛbɔ aka fɛn bɛɛ tiɲɛ a bɛ cɛkɔrɔba in de kan Allahu akbar n'o y'a binakɛ ye tiɲɛ Abu Talib naam kira tora yen nɔ naam Abu Talib ka mara kɔnɔ Tiɲɛ. a n'a ka tanga naam fo ka taa kira yɛrɛ kɔrɔbaya dara k'a ci naam ka kiraya san 7nan de ye tiɲɛ Sayyidina Ali fa fatura Allahu akbar kiraya san 7nan naam o bɛnna Sayyidina Ali wolofa fatuli ma tiɲɛ o kɔnɔna na naam Kureshi magan bɛɛ kɔnɔ maa ka tɔɔrɔ tɛ yen min yɛlɛnna kira kan sabu Muhamadu nana ni fɛn dɔ de ye n'a bɛ f'o ma Ala kelemantiyali naam o ma bɛn magankaw ma dara u ka baara fanba tun ye bolisɔn ye naam kira kun b'o min lagosi o ma bɛn u ma tiɲɛ u y'a lajɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ kira daga bɛ se ka bɔ u dala cogo min naam nka ni cɛkɔrɔba in de tun bɛ bana min kira ani magankaw ka tɔɔrɔ cɛ Allahu akbar kira ko naam sallallahu alaihi wasallam wasalim a ko ma nalatni qurayshun shay'an naam akrahuhu naam hatta mata Abu Talib tiɲɛ ni wasara seereya ye hew kira ko Naam. ale ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ fo ka taa se don min Abu Talibi dara bɔgɔ la naam fɛn o fɛn man di ale ye tiɲɛ Ala ma sɔn fiyewu ma ka se k'o k'ale la k'a sababuya kɛ nin cɛ in de ye Allahu akbar tɛmɛ o kan Abu Talib naam Sayyidina Ali bɔra nin cɛ sanuma ninnu de la dara jigiya taabaw naam jigiw tugubagaw naam ɲɛjiw cɛbagaw tiɲɛ skay an karamɔgɔ yakub tɛmɛnen kɔfɛ ustaz abdurrahman tarawre ale nana kana dadu sayidina ali karramallahu wajhahu ale nana kani dadu sayidina ali ka bonyaw n'a ka karamaw n'a ka cɛfarinyaw na ale fana ye walawalali kɛ o la an ka jɛ k'o fana lajɛ alhamdulillahi rabbil alamin amin alhamdulillahi alqa'il fi muhkam tanzil ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب ثم أصلي وأسلم على جد الشرفاء سيدنا وحبيبنا وطب قلوبنا ودوائها محمد بن عبد الله وعلى آل بيته طيبين الأبرار وصحابته الكرام وسلم تسليما كثيرا أستهل ذكر قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين أما بعد tiɲɛ أيها الحفل الكرام أسلم عليكم بتحية الإسلام naam تحية أهل الجنة naam التي أولها السلام وأوسطها الرحمة وآخرها بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته tarawre أمي الله تعالى تنوك بركة tiɲɛ alami sɔnna ka su in na jiranin aw la wallahi ka jɛnɛ ye a ka latigɛ kɔnɔ an ka fara ɲɔgɔn kan naam k'an bɛna ɲɔgɔn hakili jigin naam Allahu Taala ka diinɛ tamasiyɛnw la belebele dɔ la tiɲɛ Allahu akbar Ala yɛrɛ kumanɔw la naam n'a b'o fɔ an ye a ka kitabu sanima in kɔnɔ ha ale Ala ka diinɛ koba minnu bɛ a kɔnɔ naam tamasiyɛnma ko minnu bɛ ale ka diinɛ kɔnɔ ni diinɛ in bɛ lakodɔn ni o ye tiɲɛ Allahu akbar ni maa min y'i cɛsiri k'o bonya naam ko o yɛrɛ de ye Ala ɲɛsiranya ye Allahu akbar walawala ye tarawre o la an b'a fɔ nin ye Ala ɲɛsiranya kɛnɛ ye naam ni Ala ka diinɛ a bɛ lakodɔn ni sira minnu ye nin ye o kɛnɛ ye tiɲɛ n'an y'an yɛrɛ o kan an bɛ Ala tanu k'a barikada ko Ala ni ce a n'a ka kan wallahi o kɔfɛ k'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ naam a ka hinɛ a n'a ka kisi aha a ko jidi sharifu mɔkɛ sanima in kan amin n'o ye Muhammad bin Abdullah amin a n'a so denkɛ sanimaw a n'a ka sahaba ɲumanw bɛɛ lajɛlen amin an bɛ sɔrɔ ka foli kɛ
foli kɛrɛnkɛrɛnnen tiɲɛ ka ɲɛsin nabaga bɛɛ lajɛlen ma naam k'a ɲini ala fɛ ala ka kɛnɛ in k'an ye dalu ye amin an ɲuman nana cogo min yarabi ala k'an bɛɛ ɲuman segin amin an tɛ ɲina an ka sababu ɲuman kɔ ayi an kana ɲinɛ dɛ n'o ye kira mɔdenkɛ ye naam a Sayyid Sharif Osman Madan Haidar Haidara an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn a n'a ka kan alisilamɛw naam ala ye adamadenya bonya ɔhɔ ka adamadenya karama tiɲɛ ka fasamandiya di adamadenya ma a ka danfɛn sɔn caman kan wallahi o de la ala sɔnna fɛn o fɛn n'an ɲɛ b'a la diɲɛlatigɛ in na naam ala y'a bɛɛ lajɛlen kolo adamaden ye tiɲɛ o don dɛ wa n'a min tiɲɛna naam ala sɔnna ka kodɔn ni faamu dɔ di adamaden ma naam adamaden bɛ se k'o dilan allahu akbar ni mobili tiɲɛna naam adamaden bɛ se k'a dilan tiɲɛ ni so cira naam a bɛ se ka dɔ wɛrɛ dilan a nɔ la wallahi c'est-à-dire fɛn o fɛn ɲɛ b'a la ɲɛnɛmaya in na ala sɔnna ka kodɔn ni faamu dɔ di adamaden ma tiɲɛ adamaden bɛ se k'o lalaga wa a bɛ ɲa allahu akbar o don dɛ nka ni adamaden yɛrɛ tiɲɛna o bɛ dilan cogo di naam mun b'o dilan aha walawala ye ala sɔnna naam k'o gindo tiɲɛ a n'o dɔnni naam a n'o hikima ɔhɔ a n'o faamu tiɲɛ k'o di cɛ min ma an ka bi tile in na o de ye an karamɔgɔ Sayyid Sharif Osman Madan Haidar Haidara o don dɛ ala ye sherifkɛ min kumakan barikaya k'a nɔrɔya naam n'a ye cɛw dusukun minɛ olu labana ka kɛ ladiriw ye kɛra k'u furuɲɔgɔnw ka hakɛw dafa tiɲɛ kɛra ten ala ye sherifkɛ min kumakan kɛ nɔrɔ ye n'a ye musow dusukun minɛ naam olu sɔnna u yɛrɛ majigin u furucɛw ye ka furuw barika ɲini ɔhɔ ka k'u cɛw sago ye furusow kɔnɔ tiɲɛ ka ca ala ye sherifkɛ min kumakan kɛ nɔrɔ ye n'a ye denw dusukun minɛ naam n'u bɔra dangadenyaw la pewu ka kɛ faw sagow ye ka kɛ baw sagow ye tiɲɛ bi sababi Sayyid Sharif Osman Madan Haidara Haidara o don dɛ an b'a fɔ ka Haidara naam ala k'an ɲɛmɛ ala amin a bɛ taama sira min kan yarabi ala k'an ɲuman segin amin a n'a nɔfɛ jama bɛɛ amin a taara diinɛ baara min na yarabi ala k'a kɛ wasa ye amin ala k'a kɛ kunkɔrɔta ye Amin. sɔli ala rasuli wasalim tarawele o la alisilamɛw naam su in na an bɛ suba la tiɲɛ ka bɛn kaloba ma allahu akbar bonya farala bonya kan naam hɔrɔma farala hɔrɔma kan tiɲɛ ka da kan allahu subhanahu wa ta'ala naam a ye san kalo 12 ɔhɔ a y'a jate naam a labana ka kalo 4 kɛrɛnkɛrɛnya ka bɔ a la tiɲɛ k'a fɔ ninnu ye hɔrɔma kalow ye naam ninnu ye kalobaw ye min ni kalo tɔw tɛ kelen ye allahu akbar kalo minnu b'a la n'a dɔra jɔn kan ka ala ɲini a kɔnɔ naam jɔn kan k'i yɛrɛ masurunya ala la ni ɲumanw ni ayiwa ko ɲumankɛw ye tiɲɛ o don dɛ an b'o kalo dɔ la naam n'o ye rajab kalo ye bamanankan na n'u ko rajaba naam o kɔfɛ naam bonya wɛrɛ fɛnɛ bɛ o kalo in kɔnɔ tiɲɛ n'an b'o o kɛnɛ kan su in na ɔhɔ n'o ye ala sɔnna naam ala yɛrɛ ye bɔkolo minnu fisaya ni bɔkolo tɔw ye kɛra ala ye bɔkolo minnu mankutu k'a fɔ ale ala yɛrɛ de y'a laɲini k'u lasaniya naam n'o ye kira bɔnnaw ye tiɲɛ n'o ye sharifuw ye naam o sharifuw naam o bɔkolo sanima ninnu tiɲɛ ala ka latigɛ la o bɔra cɛba min na naam ala y'a latigɛ o ka bangeli n'o ye o ka diɲɛ labɔ ye ɔhɔ o kɛra ka bɛn ni hɔrɔma kalo in kɔnɔna na naam kɛrɛnkɛrɛnnenya la a tile 13 tiɲɛ ka bɛn jumadonya dɔ ma allahu akbar o la alisilamɛw naam nin ye koba ye tiɲɛ nin ye koba faralen ye koba kan naam wa a bɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam wasalim
abo ka kumakan dɔ de laŋɛnɛmaya tiɲɛ a bɛ hakilisigi ani jigisigi dɔ ɲɛsi alakira ma naam tuma min kira belebele in ko ɔhɔ a ko ale tatɔ don k'i kɔ don diɲɛ in na naam Allahu akbar nga a bɛna taa ka fɛn fila to a ko a mantonw bolo yan sige Allahu akbar k'o kɛ kalifa ye tiɲɛ a ko lahara don naam a bɛna ɲininkaliw kɛ ɔhɔ mantonw ye o kalifamafɛn fila u y'a minɛ cogo di Allahu akbar o fɔlɔ ye jumɛn ye naam o ye ala ka kitabu saniman ye tiɲɛ n'o ye kuranna ye naam a filanan sige k'o y'ale kira bɔnnaw ye naam ale kira somɔgɔw ɔhɔ lahara dɔw k'a bɛna nin fɛn fila ɲininkali k'a mantonw na naam a y'u minɛ cogo di tiɲɛ o tuma naam ni ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye nin kɛnɛ in kibaru mɛn naam walima a ye nin kɛnɛ in ye tiɲɛ o ye jigisigi ye naam ka ɲɛsin kira yɛrɛ ma siga t'o la siga t'o la sabu k'a ye naam ko nin ye ale kira bɔnna dɔ de ye tɔgɔla kɛnɛ sigilen ye ɔhɔ maaw fɛ minnu m'a ye u ɲɛ la fiyewu ayi k'a sɔrɔ ani dɔw tile bɛnna naam olu y'a ŋaniya juguya ɲɛsin a ma fo ka taa se nin bɔli ma Allahu akbar o kɛra nga a tununen walima a soma yɛlɛmalen Naam. fo san 1000 ni kɔ gurupu ka sɔrɔ ale mandenw na minnu bɛ kɛnɛ sigi ko kira hali n'anw min ayiwa i soma n'o ye aliyu ye Naam. n'an m'u ye nga ala sɔnna anw ka bi tile in na an y'a bɔnna minnu ye an bɛ fara olu kan ka tɛmɛnenw ka hakilijigi kɛ olu la Allahu akbar o don koyi ni an y'o kɛnɛ kan tiɲɛ o la an b'a fɔ ala ni ce naam ka nabaga bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɔhɔ an bɛ foli ɲɛsin an karamɔgɔba ma naam a n'a ka denbaya u n'a ka kan sabu ni kɛnɛ in ka bon naam ni hɔrɔma bɛ kɛnɛ in na Naam. ni fasamadiya bɛ kɛnɛ in na Tiɲɛ. o bɛɛ bɛ segin an karamɔgɔ n'a ka denbaya ma n'o ye famille sharifula ye o don koyi Allahu akbar k'a da kɛnɛ in sigira cɛba min tɔgɔ la Tiɲɛ. o yɛrɛ ka kumakan dɔ kama ɔhɔ wala ye n'o ye sedina ali karamallahu wajaha amin a ko a ka kumasen dɔw la naam a ko fa'ilul khayri Naam. khayrun minhu tiɲɛ wala ye wa fa'ilu sharri naam sharrun minhu Allahu akbar wala koyi ko n'i ye ko o ko ye k'a ka ɲi Naam. a ye dusukun minɛ e nisɔndiyara n'a ye Naam. i ye ko in valeur ye Ɔhɔ. ka ampleur d'a ma Naam. a ko i bɛ fɛn o fɛn di ko in ma min kɛra ko in sababu ye k'o de ka bon ka tɛmɛ ko in yɛrɛ kan Allahu akbar a tɛ tɛmɛ nin kan Tarawele maa minnu bɛ miiri an ka bi tile in na ɔhɔ ko kira somɔgɔw ni bonya ka kan naam an man ka sigi u ka kow ka tunu tiɲɛ k'u bonyaw yira naam k'u ka donw yira Tiɲɛ. k'o kɛ koba ye bi naam hali kunfin i b'a ɲininka ala sɔnna kira ka denbaya u bɛ se ka dɔ f'i ye u ka lahalayaw la Allahu akbar a tɛ tɛmɛ o o kan sababu k'an karamɔgɔ n'a ka denbaya ka cɛsiri ye naam kɛra koyi o la ni bonya bɛ yan naam olu le ka bon tiɲɛ sabu fɛn o fɛn an b'a ye a k'a ka ɲi Naam. a kɛra de n'a kuma k'a ɲɛ kun ti dɔn Siga tɛ nin. o la ko min y'a kɛ o de ka ɲi ka tɛmɛ ko ɲuman in yɛrɛ kan naam Allahu akbar o tɛmɛnen kɔfɛ ka na kɛnɛ in kuncɛ ni seyidina ali a ka dɔnni a n'a ka bonya a n'a ka karama a n'a ka cɛfarinya ka bɛɛ lajɛlen kɛ dakuruɲɛ kelen ye an karamɔgɔ denkɛ n'o ye a seyidi sheikhna ahmada tijani ale nana ka na jama fo ka jama waleɲuman dɔn k'i da don nin na ka walawala ka bonyamasegin kɛ ka walawalali kɛ seyidina ali a ka bonyamakow a n'a ka karamakow la الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا tiɲɛ والصلاة والسلام على خير العنام وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين amin ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين amin ثم استشهد ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي amin وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات wa alaikum salam أم بألف amin كعلى بركة tiɲɛ
kisi nɛɛma ɲini ala fɛ ko k'a ka kira ba kan n'o ye kira muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam وسلم ani kira sodunge sanumaw كان a n'a ka sahaba ɲumanw نعم ani mɔgɔ ɲuman minnu faral'u kan ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma ya rabbi ala ka ne ni aw ye olu la آمين ala ka n'a hamu dilan آمين ala k'an sago d'an ma آمين labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya n'aw ye آمين rabbi ala ka n'aw kɔrɔta Amin. ala ka n'aw wasa آمين ala k'o k'a ka ala ye kama Amin. ni ala kira hɔrɔma ye Amin. sallallahu muhammad wa ali وسلم اقرأ bi su in na نعم an bi suba la كان ka bɛn kalo ba ma نعم n'o de ye arajaba kalo tile 13nan su ye نعم الله أكبر ni cɛba bangera la n'o de ye imam ali كان an ka sigi kun نعم o ye ka o ka zikiriya kɛ أهو ka ala fo نعم ka ala barikada كان ni a ye ni fitina yelen minnu di an ma أهو k'o kɛ kisi kɛyɔrɔ ye نعم o minɛli كان ani o nɔfɛcogo la الله أكبر alhamdulillah نعم ne kalo ba ye ale bangera ka bɛn min ma n'o ye arajaba ye كان kuranɛ ko ten ale ala نعم kuma min na a ye kabakolen dugukolo dan كان a ko a ye kalo jate da hakɛ min kɛ san kɔnɔ k'o bɛ bɛn kalo 12 ma نعم o kalo 12 la ko a ye hɔrɔma kalo 4 kɛ o la نعم ko jɔnw k'u jija o kan'u yɛrɛ kɔnɔtɔɲɔ o kalo ba la كان o la an filɛ o kalo ba dɔ de la نعم n'o de wele ko shahar rajab الله أكبر a tɔ b'u tugulen ɲɔgɔn na كان n'o ye zulqaada ni zulhijja ni muharramu ye نعم nka min b'a kelen na أهو an filɛ o de la n'o ye rajaba ye الله أكبر rajaba kalo ba don نعم silamɛya bolo كان ka kɔn silamɛya yɛrɛ kun ɲɛ نعم kalo ba don الله أكبر alhamdulillah نعم imam ali كان ale bangera ka bɛn o ma اقرأ don dɔw نعم o bɛ bonya ni mɔgɔ dɔw ye أهو mɔgɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ bonya ni don dɔw ye كان nka arajaba kalo tile 13nan fana y'a ka bonya sɔrɔ نعم ne ni cɛba bangeli ye ka bɛn a ma الله أكبر Sab- اقرأ sabu ɲinan tɛ k'a don kɔ bilen أي ɲinan tɛ k'a kɔ أي jɔnni kama نعم ali ibn abi talib الله أكبر التقي النقي الذي تربى في حقل الإسلام وسقي بماء الوحي كان من منا نعم كرايا تكونو اقرأ كرا مود المصطفى تكونو كان كرا كدين لا دوني أهو اني مغورة تتكري أي الله أكبر علي منا كرا بو نعم منو نيو كنينا ما يبكي أهو aka wati te كان ko wati dola ka fo ko akumai ko atlala kanya الله أكبر wele ya soro ulu glaledo هو kra noro نعم obo mo mustafa la ka ko aka chinya كان sambinan de نعم we ci di ama ala ye ci dama kana se joma الله أكبر o kabrika ko nye نعم kiraya noro be Ken. isma balela نعم isma ye jumai أهو ko fe min bi do ini mogo taw che نعم mogo taw bi ye fe do la نعم jogo ko bara la أهو wale do la minu mai نعم o la isma be ulu la ko lu tanga kabo bela jelema هو no yara ka chesri كان الله أكبر o ali نعم amona o kira bayne bolo اقرأ kabirika ali shito san saba كان riwaya do ka kuma na kira ya mine الله أكبر ayo lamo beke kira fi اقرأ fo ka taa se ali shi bi san danzoro نعم riwaya la son caman ka kuma la أهو ala sɔrɔla ka kiraya di modul mustafa الله أكبر tarima fɔ نعم kiraya dile a ma أهو a nana نعم a ye mɔgɔ minnu wele o de sidatu khadija كان ani ali ibn abi talib نعم ninnu fila tun b'a fɛ yen كان kira y'u wele نعم ko asilama أهو tasilama كان الله أكبر a y'a yɛrɛ di نعم asilima tasilima ko a y'a yɛrɛ di a bɛ kisi نعم a ye silamɛya a bɛ kisi كان الله أكبر
يعني سيدة خديجة نعم عن علي فيه ها أبي كتاب من هنا نعم كو سفينة البحار تفسير كتاب دودو نعم نيال لجا ابن زروي الله أكبر كربا فوكو كسلاميا كو أنكشي نعم والعان جبريل إندي يدعوكما إلى البيعة الإسلام الله أكبر كريما فهم نعم ako ay reddi ay islamaya abi kishi soro wa jibrila jonfla ne muhammadu ka du kono ya abi ka ofla wele kana islamaya bay akelima Allahu akbar islamaya bay abi kitab mi ngono safinatul bihar nunun fla de ma folay minu ye kira jabi ninin dine min al duni سيدة خديجة وإمام علي بن أبي طالب الله أكبر سكتنا تريما فهم نعم وكو أنجانا ناي أنزونا تريما فهم نعم ولا بيفك موفي علي بن أبي طالب نعم أولو تنغرا كبو أبلا جليما نقرأ نايرك كماي ما بينا كريا نعم على يا كرنغرا كاد موديل مصطفى لا kira waratina wala danfara min be kira ni mogo tow che no e alaka ismo dili o ma ko ni mogo tow bo nyogona modul mustafa ya jonu bina to aleko ko mi kira waratina nga kira ya nyini alaka bono sanuya akano ni to ke kile ay olle wole ko ahli kisa brefine dungaw no e ali ibn abi talib نعم وفاطمة الزهراء والحسن والحسين كراي بريفني بري دورو كنا كراي ريا دورو ناي كابولوجا على مباني ني كانا نونو ني مغتو كيكلي الله اكبر على نونو سانويا على كو كراما كو اكادغو توي الله اكبر هل لماك إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم أكو تشغودي أكو محمد ne ala yɛrɛ ka laɲini de ye ka nɔgɔ yɔrɔ ma janya ka bɔ ninnu na k'u sanuya sanuyali sɛbɛsɛbɛ la o de la i bɛ ninnu ka histoire ta ani maa si ta tɛ kelen ye ka daminɛ ninnu ka ɲɛnamaya daminɛ fo ka taa sa laban ma lagosi yɔrɔ kelen t'a kɔnɔ a kelen t'a kɔnɔ kira y'o de fɔ a ko cɛ min ka bɔ a bolo ni bɛɛ ye ko ali ibn abi talib a ko nin de ka bon bolo ka tɛmɛ bɛɛ kan ali ni cɛ foyi tɛ kelen ye modèle mustafa kɔfɛ valeur la ou bien daraja la ali ni maa tɛ suma tariba fɔ ali ibn abi talib siɲɛ fila kira bi sahabaw bɛɛ kɛ balima ye akha بين المهاجرين والأنصار وأخا أولا بين المهاجرين أي مهاجرين ودمك يوم بالموي أي أبي تغني شدولا كوني بالمكي أبي تغني شدولا ني بالمكي أو كاكي نيونغا بوندو ني نيونغا فون دومباي ديكون مي بي بالمدو إنغا يكي ديجا كبوا بكلامة سابو ني أدو أبي مولويا كمينفو ni akanga deme nga eno fo mo ye una deme Allahu akbar nga ay bejete kata se alima ako ali e balma ne de jena ya fo lahara Allahu akbar o hijrani aklala ka ansaru ni muhajirin no ke balmai nga turu sire alima ako en ne de balmai jena ya fo lahara Allahu akbar wa hadal mustafa ay ali de yira ka kabu ya yira ka ka fusamanti ya yira sahaba bela riwaya ba fi aka hijjatul wada ila ko sahaba kunye ba keme ba muwa ani nani minum bi anofe o hijina kira ya bejo ka ali tege korota ka yira o bela ka yiro bela ako yala ne muhammadu te aw ka ko nyemo ya katama ayira kun kan wa ako ne che ako ne aw ka ko nyemai man kuntu maulahu
فهذا علي مولاه. الله أكبر. أكون نني مغمين غني مغوي. مغمغوي نبويا كمبلا إنيفه أدو إني مغوي علي. إبي مويا تومي علي بويات. الله أكبر. وهذا هذا. علي كف سمانتيا كفوكاني ماشيتي سما. كرام المصطفى كو علي كحكلا. أكو حبه إيمان وبغضه نفاق. الله أكبر. ko ali kanu ko oyeli maniyade ko ali kanu ti mashina folli maniyajo. Allahu akbar. wa ali qoniya fitin ti soro jonjila fo munafiki do hal na sara misiri ko. Allahu akbar. wala balli de famba ide ali ibn abi talib fusamantiya dana lela sabo ibi masumana yoro jumena mogo bi fusamandiya ni muye ni jogoye ni ka kewale o foiti kibi ali ni dosuma nyove yoro miati ngo jogo dayo tay sabo ale mona kira tebe kila kala modi oni tawtati kile o ali ibn abi talib ale de ayira na ko jogo de mayayi tobbe o galoye. Allahu akbar. Allah ko an gana waso ko la taftakhir ko ikana waso fiu bi shaklika ni idan jogoye ka fo ala e dan jogomi ko fa innaka lam takhtaruhu ko ikani waso no sabu e remo nyine ala fe e mo subanti tarima fam e mo da wa ki kana e waso ni bokoloy bokolo akoki mi bokolo suganti ka fo ne be fe ka bo nindude kono ko ala yi beni o doyete ko kana waso noy ko wa ki kana waso ni danjoy ko sabu ko emi iyere da o ala ka dani me ko cheka waso ni jume ko faftakhir bi khulqik fa innaka sani' aw bi akhlaqik fa innaka sani' akonga e waso ni joy ko sabu kede o glabaye ma warato glanni ete wala ni wasoranaye waso ba wasoranaye sabu ede o glabaye. Allahu akbar. ali ibn abi talib abidai geleo nislama ya so jihadi saraw ka sabu ma chaman bi ali yere doni jumay bamrutigi ale jora islamia jige koro kele chaman ngenaka mamena kamana kungane ali ibn abi talib ale ka fadlu ne an sigira shuina kibi kuma ali ibn abi talib kan karamo chama temana ayo ka mangutu me wi min fo ali kan me ulute nete ambe bije ka ali fusamandiya damene fokata rajaba toba ambi doninde takabo chamana e kan ngale ke ko kutubu jol de sebena ali da maka fadailu kama ko kitabu jol ye oyi. Allahu akbar acha o be kala wati jol kono acha nanu nga fusamantiya adondoro ko ala mo nanke kili ala ye fusamantiya anka wani anyana noy anyara be boya ngani ambano la ambi doya Allahu akbar bangera o de la o de kira somo senge kira kofe o man lafiya ba ali ibn abi talib ala dunya fode ako hunaka unasun law asqaynahum al-asala al-musfa lamma lamazdadu fina illa bughdan. Allahu akbar haydra ako mo obi anganyere nege do ula ango gere ana dungodo ka dinno no boka duma onde ka tanyine kana duma ko bonya ko karama me ko foiti faraw ka kanyeshi awma na bora anjugo yalla. Allahu akbar wala baldo akonga mo wara be wa unasun ko mo wara be law qata'nahum irban lamazdadu fina illa hubba. Allahu akbar
ako nga mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen anw yɛrɛ min ni an y'u minɛ ka u tigɛ u sigilen ko o tɛ foyi fara o kan ka ɲɛsin anw ma fo n'a kɛra kanu ye. Allahu akbar, siga tɛ nin na. wulibali ye o de la an filɛ kɛnɛ minnu kan an yɛrɛ tɛ se ka a valeur ni a bonya dɔn ka s'a dan na mun na sabu ninnu ko fɔra dɔw ye k'o yira dɔw la k'o valeur fɔ dɔw ye nga i b'a jateminɛ ninnu ka histoire kɔnɔna la u tilala ka tɔɔrɔw de sɔrɔ an filɛ cɛba min ka kɛnɛ kan a sigilen khalifaya la n'o ko ten k'a kɛra naaninan ye o naaninan aw ka ɲininkali kɛ ko a ye san joli k'a la a sigili a n'a ka saya cɛ san naani nga san fɔlɔ u ye kɛlɛ wuli a nɔfɛ ko fo k'a fɔ a ye san fɔlɔ bɛɛ k'o la n'o ye wakati jamali ye san filanan u ye sifayini fana wuli a kunna ko f'a ka bɔ yen san sabanan u y'a bɛɛ kɛ kɛlɛ la ten san saba imam ali bɛ bɔ kɛlɛ dɔ la a bɛ na dɔ la a bɛ bɔ dɔ la a bɛ na dɔ la san saba a san laban a ko ne bɛ jɛ nin kɔ ne bɛ jɛ nin kɔ ali ye Makka bila ka Madina bila ka taa Kufa nga o taara sɔrɔ Kufa ye de ko an t'i to yen fiyewu sabu ni aw sabatira Mamadu Mustafa taara ka diinɛ in to cogo min e bɛ na n'a ye ten o dun tɛ bɛn anw ma fiyewu o taara sɔrɔ fo Kufa de k'a ti ni bamuru ye k'a faga nga yan'a ka sa a ye kumakan caman fɔ a ye a ye ladilikan caman di Imam Ali o de la ko ten a ko an kana sɔn fiyewu Imam Ali ka kuma dɔ la ko la ta'tamid ala al-hubbi fa huwa nadirun wala ta'tamid ala al-insan fa huwa mughadirun wa atamid ala Allah azza wa jalla fa huwa qadirun. Allahu akbar. a ko min min fɔ a ye a kana sɔn fiyewu k'aw sɛmɛ ko kanu na kanu ko a kana aw sɛmɛ o la ko sabu ko o ka dɔgɔ kanu ka dɔgɔ ko o bɛ sɔrɔ mɔgɔ min na a kana sɛmɛ ten sabu o ka dɔgɔ i ni dɔ bɛ jɛ la a ka di dɔ koyi n'a gɛlɛyara i b'o caman ɲini to ye k'aw kana sɛmɛ o la ali ko a kana sɛmɛ mɔgɔ dɔ la k'a fɔ n ka n gulo nin tigi la ko a kana sɔn k'a sɛmɛ o la ko sabu ko mɔgɔw bɛ taa n'i y'i jigi da hadamaden dɔ kan n'a bɔra yan k'a banna mɛ ali ko a y'a sɛmɛ jɔn n'a k'a jigi da o kan n'o ye Samadu ye a ko a ye a sɛmɛ Ala la a y'a ka kow ɲɛsin Ala ma fa huwa qadirun ko sabu ko ale de bɛ s'a bɛɛ la tarima fɔ Ali ibn Abi Talib ni y'a ka kuma ye ladilikanw ye ka an bilasira ne ye ninnu ka ɲɛnamaya ta k'a lajɛ a dekun bɛɛ kɛra jɔnni kama ne ni aw munna sabu ka d'a kan ni an ye ninnu ye ko ninnu de kun ye ko bɛɛ tigi ye silamɛya sabu mɔgɔ caman b'o de fɔ ko kira somɔgɔ ko tɛ diinɛ o ni somɔgɔ ko tɛ ɲɔgɔn ye sira la mɛ an b'a f'u ye k'o filila sabu anw m'a k'a ye ayi kotigi de y'a k'a ye somɔgɔ ko kɔni aw ka kuranɛ ta k'a lajɛ tuma min na Ala ko Ibrahima ma ko n bɛ n'i kɛ ɲɛmaa ye Ibrahima ko cogo di wa min zurriyati Ala kana dan ne ma dɛ Ala n somɔgɔw y'a la Ala ko n jɛna n'a ye walakin la yanalu ahdi az-zalimin fo ni somɔgɔ minnu ye u yɛrɛ kun tɔɲɔ n'o tɛ n jɛna n'a ye aw ka ɲininkali kɛ ko depuis don min ni Ala ye nin dugawu jaabi Ibrahima bolo ko fo ka taa se Muhamadu ma kira dɔ bɔra min nabi ɲuman dɔ bɔra min ni Ibrahima ka du tɛ a tɛ yen ja somɔgɔ ko don mɛ n'a kɛra somɔgɔ ko ye jɔnni y'a k'a ye Ala ka faamuya ko ɲuman di an ma nin kɛnɛ ninnu sigili a nafa a barika ya Rabbi Ala kana an fɔ a kɔ
ala kan sago dama ala kan ga layinu sabati ala kan ɲini fɛnw nɔgɔya ya rabbi ala kan n'aw kɔrɔta ala kan n'aw wasa o ko ka baya kurakuraya laadala minnu bɛ fɛ k'a ta ani minnu an bɛɛ b'a kurakuraya ɲɔgɔn fɛ an bɛ segin a kan n tɛ fila fara ala kan n tɛ fila fara ala kan n tɛ sonyali kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ne kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ya rabbi ala k'an n'aw dɛmɛ ala k'a dafa nɔgɔya ala k'an n'aw laban kan ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammad wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الرحمن الرحيم آمين. الحمد لله رب العالمين آمين. الرحمن الرحيم آمين. مالك يوم الدين آمين. إياك نعبد وإياك نستعين آمين. اهدنا الصراط المستقيم آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد آمين. الفاتح لما أغلق آمين. والخاتم لما سبق آمين. ناصر الحق بالحق آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم آمين. وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. شريفو nulu ye diinɛ fɔ k'a dan yɔrɔ min na maa si tɛ min bɛ se ka tɛmɛ o kan o la an bɛ ala deli kuma minnu fɔra yarabi ala ka a faamuyaw d'an ma an karamɔgɔ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na ko ali kanu k'o ye limaniya ye a kɔnɔyali o ye nafigiya ye o la an bɛ ala deli aliw kanu ala ka don an dusukun na sherifu kanu ala ka don an dusukun na an ka sherifula duba ala ka ɲɛmɛ a la an ba min kɛra nin ko sababuya ye ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma ani an ba tɔw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ haza wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ala ka san wɛrɛ ta yira an na